بسم الله وبه نستعين، والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Balimaw, an bɛ jɛ ka Ala tanu, ka Ala barikada. An bɛ sali danfɛnw la sɔn hɛrɛma kan, n'o ye Ala kira ye, a n'a somɔgɔw ani maa o maa de sɔnna ka tugu kɔ nin diinɛ in lapasali la ni nin nafolo la. Ala k'an bɛɛ lajɛlen ye o jamakulu sanuma in na. Foli ni waleɲuman dɔw o ye aw ta ye nin waati in na, aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan. Aw bisimila waajulu kɛnɛ kɔnɔ. Bi an bɛ Kita, an karamɔgɔ Saïd Nur Tarawele, ale ka mawuludu kɛnɛ kan. Laada do, san o san ni mawuludu kalo jɔra, a bɛ mawuludu ɲɛnamaya, a n'a ka kalandenw n'a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen, walasa bonya ani fasamantiya min bɛ Alakira ko la, u ka se ka walawalali kɛ silamɛw ye o kan. O hukumu kɔnɔna na, baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn desanburu kalo ma san 2018, Kita dugu kɔnɔna na. Dugu jɛlen kɔ, baara nana kuncɛ alikuranɛ dalayilu o kalanko caman. An bɛ suba la, an bɛ su kɔrɔtalen na, ka sabu kɛ su yɛrɛ jama jɛrɛlen bɛ kun min na, o de su yɛrɛ bonya ye. Ka d'a kan, Alakira sallallahu alaihi wasallam a kofɔli kɔrɔtali o bɛ kɛnɛ in na, n'o ye mawuludu o ɲɛnamayali ye. N'Ala sɔnna, an ka sirifuw b'an fɛ kɛnɛ kɔnɔ yan. An bɛna micro di an ka sirikɛ ma, a ka dakuruɲɛ fila o foliw kɛ, inshallah. N'Ala sɔnna, o kɔfɛ tɛmɛ bɛna kɛ ni baara ye. An b'a ɲini Ala fɛ, mɔgɔ mɔgɔ nana, Ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la. An nana Ala ko kama ni kira ko kama. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a kɛ baraji an ye. Nin kɛnɛ ɲɔgɔnnaw tɛ se ka labɛn ten ni musakaw tɛ. Ɔ, minnu ye misikala zarati di, an b'a ɲini Ala fɛ, u y'a bɔ nafolo minnu na, Ala kana nafolo in ban tun. Ala ka garijɛgɛ sanuman, Ala k'aw segin a nɔ la. An y'a ɲini Ala fɛ, mɔgɔ o mɔgɔ ni a bɛ su in na, hali ni a y'a sɔrɔ a tɛ kɛnɛ kan yan, mɛ a ŋaninkɛ tun bɛ nali la, mɛ a ma kɛnɛ sɔrɔ, Ala k'an n'u bɛɛ wasa, Ala k'an n'u bɛɛ sara ni hɛrɛ ye. Sɔlu ala rasul. Rabbil alamin. Ne kɔni, an nisɔndiyalen sigilen don nin kɛnɛ in kan yan bi. Komi an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ cogo min sisan, n'o ye Ustaz Dabo ye, ko kɛnɛ sigikun ye Muhamadu ko ye. Ni mɔgɔ min y'a a yɛrɛ sɔrɔ o kɛnɛ na, o ye garijɛgɛ dɔ de ye Ala fɛ, Ala ka a di e ma, parce que mɔgɔ daminɛ na fo ka taa bila laban na, ni maa min ye Muhamadu ka histoire dɔn, a bɛɛ ye hɛrɛ de ye. Muhamadu tɔgɔ bɛ fɛn o fɛn na, Ala ye barika don a la. Muhamadu sen sera yɔrɔ o yɔrɔ, Ala ye barika don a la. Fɛn fɛn kɛra Muhamadu kama, Ala ma si lankolon. Donc o b'a jira nin su in na, an nisɔndiyalen bi yan. An bɛ dugawu kɛ nin organisateurs ye, parce que a bɛɛ ye garijɛgɛ de ye ka se ka nin hakili d'i ma, i ka se ka nin su sigi. Ala t'o kɛ bɛɛ ye, o fana ye garijɛgɛ de ye. An bɛ dugawu kɛ a labɛnbaw ye, n'o ye Seydou ninnu n'a ka jama. Na an sigilen kɔfɛ k'an sinsin ni setigi Ala tɔgɔ ye, a ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ sitanɛ dangatɔ in tɔɔrɔ ma. Sitanɛ min ni Ala y'a farala keru ka sɔrɔ a ka hinɛ a n'a ka nɛɛmaw bɛɛ lajɛlen na, ka ɲini o Ala faama in fɛ, kisi bɛɛ ye Ala min ta ye, yafa bɛɛ ye Ala min ta ye, ka ɲini o Alaba in fɛ, a ka kisi caman a n'a ka nɛɛma caman, a k'o kɛ ka taa danfɛnw ka sɔn hɛrɛma kan, n'o de Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, a n'a ka so dungɛ sanumaw, a n'a ka sahaba ɲumanw, ani anw minnu sɔnna k'an sigi k'an sen da o sen da nɔ la fo ka taa se kiyama jɔ dɔ ma. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye. Sali ala rasul. O la alisilamɛw su in na an bɛna baara in daminɛ ni Ala sɔnna. An ka maabaw caman bi kɛnɛ kɔnɔ. An bɛ nabaga cɛman a n'a musoman an b'a bɛɛ lajɛlen fo denmisɛnnin maabakɔrɔ. Ka ɲini o Ala faama in fɛ a ka yafa ne a n'aw bɛɛ lajɛlen ma. Kɛnɛ in vraiment wasalen don n'an ka sirifuw sigilen a kɛnɛ kan. Walahi sira foyi t'a la. Jɔn n'i ye baara o baara dabɔ Ala kama i bɛ Ala kama mɔgɔw y'a la i n'u bɛ jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ. O la siga t'a la dɛ. An dalen don a la k'a fɔ an bɛ min fɔ diɲɛ kɔnɔ yan an bɛna min baara diɲɛ kɔnɔ yan lahara jɔ don kiiri bɛna boli a bɛɛ lajɛlen kan. O la an ka maabaw bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Sharif Ibrahim Haidara ani Ustaz Adama Kante, Ustaz Adama Mamadu Serif Haidara ka fara Ustaz Muhammad Bala Dabo kan, ka fara Muhammad Njayi kan, Ustaz ka fara an kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kan. O la an ka journaliste bɛ kɛnɛ kɔnɔ. N'o de ye Sɛkisidi Keyita ka fara Dirisa Jawara kan. O ko tɛmɛnen kɔfɛ an ka faamaw olu bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Gendarmerie ale ye kɛnɛ sɔrɔ kaban, ale sigira place la. O la an b'a f'u ɲɛna ni polisiw nana o place réservélen don. K'a f'u ɲɛna professeur civil n'u nana o place réservélen don. K'a f'u ɲɛna EDM o place labɛnnen b'an bolo yan. O bɛɛ lajɛlen ka se ka na an ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ. O la siga tɛ min na o de ye an ka jɛ dɔrɔn ka da la ko Ala y'an bila yen wa Ala kelen in bɛna an bɔ yen. Nka ni Ala sɔnna su in na sigi kun ye mawuludu ye. O la groupe Ala wele SNT siga foyi t'a la. An y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ka caya taabolo tɛ. C'est à dire mɔgɔ bɛna faamu don n'a nataw la ko taabolo tɛ. Mais an sigira de an bɛ ka Ala de wele. Walahi sigi in bɛ dabɔ don fɔlɔ min o y'a sɔrɔ mɔgɔw t'a kalama. Jɔnkɛ in kelen de ye baara in daminɛ ka na fara ɲɔgɔn sɔrɔ la n'o ye n ka denbaya ye ani n ka kalanden kelen kelenw olu nana ka na fara an kan. O la ni min ka haju ɲɛnabɔra bɛɛ o b'a ɲɛfɔ dɔ ɲɛna o fana bɛ na. Ni min ka haju ɲɛnabɔra o b'a fɔ dɔ ye dɔ wɛrɛ bɛ na. An farala ɲɔgɔn kan nin cogo in de la fo ka n'a kɛ jamakulu ye. An kanu ɲɔgɔn a n'an teri a n'an ka kalanden n'o ye Njayi ye ale nana don dɔ la a ko tiɲɛ na a ko nin bɛ cogo min jama ka bɛɛ ka bon ye ko k'an ka organiser ka ɲɛ. O de la an y'a fɔ a ma ko créateur. Nka diinɛ baarakɛla don. Cɛdenw bi maa min ka wajuli bɛ kɛ Mali teleso a bɛ bɔ Sirifila TV la. Teleso min ni diɲɛ bɛɛ y'a kanu. Teleso min ni mɔgɔ bɛ waso n'a ye. O la ale ka wajuli bɛ bɔ o la. O b'a jira k'a fɔ mɔgɔ dɔ min cɛsirila kosɛbɛ. Cɛsiribaga ye ko y'olu de ta ye o. Mais Ala y'o de fɔ an ye ko bɛɛ kitabu la. C'est à dire mɔgɔ minnu cɛsirila o k'u laban ye olu de ta ye. Minnu cɛsirila n'o siranna Ala ɲɛ. Minnu cɛsirila ka siran Ala ɲɛ o k'u ninnu laban ye olu de ta ye. O la silamɛw su in na an nisɔndiyalen don. An ye fɛn in organiser o cogo de la. Fɛn o fɛn Bɔkari tɔgɔ b'a bɛɛ la. An bɛ ka wajuli min kɛ an sigilen bɛ tabali de kunna. N'i ko i bɛ tabali tɔgɔ fɔ a na kɛ fɛn tɔgɔma ye dɛ. Hadamaden o hadamaden bɛɛ ye hadamaden ye mais e tɔgɔ tɛ Hadama ye. Ne yɛrɛ tɔgɔ tɛ Hawawu ye. Ne bɛ wele de ko Seydou Tarawele. E bɛ wele ko Bubakari Keyita. O la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yan tɔgɔ bɛ bɛɛ la. O la tɔgɔ dalen fɛn na an b'a dɔn k'a fɔ o tɛ se ka fɛn bɔ a tigiya la. O la an k'a dɔn dɔrɔn groupe Ala wele ye CNT Seydou Tarawele fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ kunkolo de b'a la. Ni kunkolo bɔra la bɛɛ a bɛ ban. Walahi fɛn o fɛn hali micro min filɛ n bolo kunkolo de b'a la. N'i y'a kunkolo b'a la kuma tɛ faamu bilen. Kunkolo bɛ micro la mais kunkolo kana miiri k'ale dɔrɔn de ye micro ye. N'i ye tɔw fana b'a la kunkolo tɛ baara kɛ bilen o. Donc fɛn o fɛn kunkolo b'a la. O la ni kunkolo yera a la tɔgɔ bɛ y'a la. Ni tɔgɔ yera a la la o ti fara taabolo kan hali sini n'an ka min don taabolo kura min na an bɛ se ka don o la k'an to nin na o la o kɔrɔ de ko taabolo tɛ mais groupe ala wele kɔrɔ ye jumɛn ye an bɛ sigi juma su o juma su an bɛ ala de wele mɔgɔw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan jamana caman Espagne u tulo b'a la an bɛ waati min na président Bɛsu Kane bɛ k'a bila fiɲɛ fɛ n'i ma ɲinɛ Espagnol bɛ ka ko in jateminɛ o la an bɛ yɔrɔ min na sisan Faransɛw tulo b'a la Faransikaw sigilen don sisan u bɛ k'a lamɛn an bɛ yɔrɔ min na sisan mɔgɔ minnu bɛ Allemagne jamana kan n'olu b'an ka site in kan olu tulo b'a la u bɛ k'a lamɛn mɔgɔ minnu bɛ Italie jamana kan mɔgɔ minnu bɛ Amérique jamana kan mɔgɔ minnu bɛ Côte d'Ivoire mɔgɔ minnu bɛ Mauritanie mɔgɔ minnu bɛ Guinée équatoriale mɔgɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ yan minnu bɛ Burkina olu bɛɛ tulo b'a la nin waati in na groupe ala wele an ye mago min ɲɛ diɲɛ kɔnɔ an wolo ni bi cɛ mɔgɔw ye ala de bɛ se k'an sara sinon an sara tɛ sɔrɔ jɔn bolo an ye mɔgɔ hakɛ min bɔ chômage la k'u ti baara la u ye baara kɛ fan bɛɛ u ma se ka place sɔrɔ jamakulu caman bɛ kɛnɛ kɔnɔ ne yɛrɛ wolo kɔrɔkɛw ani n dɔgɔninw ani n balimamusow n kɔrɔmuso ni n dɔgɔmusow olu caman kɛ bɛ ka kɛnɛ fa bi n kɔrɔkɛ ba Bayisa a bɛ kɛnɛ kɔnɔ ale ka dɔgɔkɛ ye Fode o bɛ kɛnɛ kɔnɔ o la ni kɔrɔkɛ fila n'olu fɔra dɔgɔ bɛɛ b'i wasa don olu la n kɔrɔmuso bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o ye Mariam Tarawele Makumaba ale n'a dɔgɔmusow bɛ kɛnɛ kɔnɔ o bɛ wasa don ale la bolokɔnɔnden kelen a tɛ bɛlɛ ta Bubakar an ka ala wele kɛnɛ o kan n'a gara ne bɛ maa sen de ɔ mais n bɛ mun fɔ mɔgɔw ye n bɛna segin a kan n balimaw bɛ kɛnɛ kan a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna komi n balimaw tɛ yan ko de kosɔn n bɛ nin fɔ kabi ala ka n dan ma sinji tigɛ fɔlɔ kabi ala ka n dan ma deli ka sinji labila fɔlɔ kabi ala ka n dan ma deli ka sinji jigi tigɛ fɔlɔ ne sinji tɛ yen n balima tɛ yen min delila k'a fɔ ne ye ko nin ne ka tila k'a tigi jigi tigɛ siɲɛ kelen kabi ala ka n da a ma kɛ siɲɛ kelen o de la ne bɛ ala wele ala bɛ sɔn n balimaw bɛ kɛnɛ ka ɲa yɛrɛ fɔ tɛ an bɛ tɛmɛ o la kabi ala ka n da n ka n kiri ni ɲuman dɔn ne Seydou wolofa ne ba ni cini ni n bakɔrɔbaw kabi ala ka n da n ka n kiri ni ɲuman dɔn n ma deli k'o kan sɔsɔ fɛn na ko n y'a dɔn ko nin ka gu ye ka n tugu k'a kɛ walima n ka fɔ nin kɛ n ka ba kɛli ma kabi ala ka n da siɲɛ kelen a ma deli ka kɛ. Manil Ford Manil Wadud Manil Salam Manil Muhi Manil Mumit Manil Jabbar Manil Wahid La ilaha illallah. A y'a bila a y'a bila a la n'o ye k'a dilan ka bɔ a galaka kolo ni mangoro ɲafa laban na mais ala ye mun fɔ Adama yɔrɔ la ala ko ya Adam iskunu anta wa zawjuka aljanna wa kula minha rakadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi sajara fatakuna min az-zalimin. A ka dumuni k'a kɔnɔ a feereli yɔrɔ yɔrɔ n'o y'aw diya alijinɛ in kɔnɔ a ye dumuni k'a bɛɛ kɔnɔ aw feereli n y'a bɛɛ daga aw ye fo nin yiriju kelen a kana maga o la munna ala ye nin fɔ o tuma ala yɛrɛ mago bɛ yiri in na wa ayi an b'a f'i ye namu gɛlɛya ko ala mago tɛ jiri in na nka ala ye jiri in a ye Adama a y'a interdit Adama la mun kama pour que Adama k'a dɔn dɔrɔn ko tigi b'a la parce que n'o adamaden tora mɛndiya dama la kuma dɔw la adamaden t'a dɔn a bɛ mun kɛ adamaden t'a dɔn a bɛ mun fɔ bilen o kama n'i ɲinɛna kuma o kuma ala ye fɛn min kɛ interdit k'a haramuya i ma n'i ɲɛ dar'o kan bɛɛ i b'i yɛrɛ minɛ ka b'o la o yɔrɔ bɛɛ hakili bɛ jigin arahamani ala la ala ye Adama bali yiri in dumuni na ka sababu don o la o y'a sababu la belebele dɔ ye o la mais kuma lasurunya nɔfɛ Adama ni Hawa sera yiri in ma u y'a den tun ala sɔrɔla k'a fɔ Adama ihbitu fil ardi jami'a Adama a ye jigin ka bɔ alijinɛ kɔnɔ aw bɛɛ lajɛlen mais Adama aw jiginnen kɔfɛ ka na diɲɛ kɔnɔ n bɛna kanda kumakan kisi kumakan n bɛn'o bila dugukolo kan aw nɔfɛ mun kosɔn k'aw bilasira ni maa mun tugura o bilasiralikan na lahara jɔ don sira t'o tigilamɔgɔw ma olu ma kɛ k'u bi jɔrɔ nka ni maa minnu kafiriyara o bilasiralikanw ma ka fitiri waleya o bilasiralikanw ma ka i di o bilasiralikanw na ko m'o tigilamɔgɔw don jahanama kɔnɔ o dumeli daliba masa ko tɛ kuranɛ kɔnɔ suratul bakara mɛ ala ma dan o ma dɛ adama ni hawa jiginna dugukolo kan kana kumakan ye jumɛn ye kisi kumakan ye jumɛn ye ni ala o layidu d'u ma ko n'u jiginna dugukolo kan k'a bɛna o kɛbaga d'u ma o de ka cidenw ci ka na diɲɛ kɔnɔ cidenw nana u y'u ka baara kɛ walahi cidenw nana olu y'u ka baaraw kɛ cidenw tilalen kɔfɛ u ka baaraw la o kɔfɛ nabi ɲumanw nana olu ma bila u ka ci lase mɔgɔw ma dɛ nka nabi ɲumanya dɔnni min bɛ ala fɛ yen a y'u ladɔnniya la mɛ a ma yamaru d'u ma u ka mɔgɔw bilasira n'a ye nka ko kabako ye jumɛn ye a ye minnu ci olu ka cidenya bantɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko o tuma o nabi ɲumanba ninnu olu tiɲɛtabaga k'o ye dɔnnibagaw de ye ala kira ko ta alayhi salatu wasalam al ulama warasatul anbiya ko nabi ɲumanw olu tiɲɛtabaga ye dɔnnibagaw de ye. Rahman rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin سيدنا محمد وآل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. أم ألفو أم بركة كولي مندو ala tanu a ka ɲumanw na bi ala ka nɛɛma dɔw de n'a fila kɛnɛ kan kɔfɛ an bɛ sɔli kira kan alayhi salatu wasalam ale min kɛra an sigi sababu ye ka ɲini ala fɛ san wɛrɛ mɔlidu ala ko jira an bɛɛ la kɔfɛ an bɛ sigi kɛbagaw fo an karamɔgɔ Sedinu Tarawele an b'a fo k'a barikada ka waleɲuman dɔn an karamɔgɔ Sharif Ibrahim Haidara an b'a fo k'an karamɔgɔ Mohamed Bala Dabo fo sirifo sirifo bɛ kɛnɛ la k'u bɛɛ fo k'u tanu k'u barikada sabula olu mɔkɛ ka kɛnɛ don an t'a fɔ olu ta u bonya b'a la quoi olu ta de don wala an mun farala u ka baara in na ani dɛmɛbaga minnu nana faamaw la ka taa se commerçants ma ka se dɛmɛbaga wɛrɛw ma an ka foli b'aw bɛɛ ye nin kɛnɛ in kan dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ ma. Donc nin waati in na an bɛ gari cɛ n'a musow bɛɛ fo nin waati in na cɛ fara musow kan denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan fɛn fɛn sen sera kɛnɛ ale kɔnɔna la an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli lase karamɔgɔw ma an ma ɲinɛ malimatuw kɔ fo ka taa fara tɔnden bɛɛ lajɛlen kan an ma ɲinɛ fɛn min tali kɛ an ka faamaw kɔ an minnu sera kɛnɛ kɔnɔ an b'a bɛɛ fo ta foli mun na donc n'o an bɔra o hokumu kɔnɔna la an bɛ foli lase an ka karamɔgɔw ma bi su na ko dan tɛ foli mun na ka sababu kɛ an ye kumakan caman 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 mɛn ayiwa an bɛ foli lase karamɔgɔw ma sanga na waati bɛɛ lajɛlen na kita arajosow olu tɔgɔ la donc Isa Jawara kunkan don ayiwa Sɛkisidi ale bɛ kɛnɛ kɔnɔna la yan donc an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an bɛ tila ka fɔ tuguni ala ka san caman caman yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na san wɛrɛ ni ɲɔgɔn tuma an ka na cɛ ka nin kɛnɛ ni k'a kɛ tuguni san wɛrɛ ta ka walakata ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan donc fɛn fɛn de nafolo bɔ ka bɔ nin ko nin kɔnɔna la ala ka ɲɔgɔn ba tan sigi a nɔ la sini kɛnɛ labanko ɲuman ala k'o di an ma minnu ka kɛnɛ nin waati in na ala ka dɔw fara kɛnɛw kan minnu ma kɛnɛ nin waati in na ala ka n'o kɛ banaw la hamina finma faga jama kan o bɛ cɛ la cogo min na o bɛ muso la ten minnu ta wariko ala ka wariko nɔgɔya minnu ta furuko ala ka furuko nɔgɔya donc an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma aw ɲuman nana yan cogo min na ala ka aw bɛɛ ɲuman se aw ka so an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma donc kuruma taabolo la giri mana don aw gasi la aw ka yafa ma janni an ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ an bɛ foli lase gari dugutigiw ma n'i y'a mɛn ko ayiwa quartier ka di dugutigi ɲuman olu de bɛ a kɔnɔna la an ma ɲinɛ an ka dɔnni kɔ ka sababu kɛ su fara tile kan olu de bɛ ayiwa mɔgɔw lasali la u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ karamɔgɔw fana misiw kɔnɔ u bɛ wajibi kɛ kɛnɛmaw fana u bɛ wajibi kɛ donc n bɛ toli kɛ aw fɛ ni n nana mun gasi la o ka yafa n ma. A ka ko kɔrɔtali komi an y'a fɔ daminɛ la donc o wasara kɛnɛ yɛrɛ sigikun ye donc an b'a dɔn laɲini bɛɛ bi sɔrɔ a kɔnɔna la komi walada yɛrɛ tun bɛ o de kama. Ɔ nka n hakili la ni mɔgɔ min ye kuma jateminɛ a b'i n'a fɔ wajulu yɛrɛ daminɛ la bɛɛ wajura. Parce que wajulu dabɔkun ye ka mɔgɔw ladi de. O de la toujours i b'a ye mawuludu nafolo bɛ financer k'a kɛlɛ mais san o san dɔ bi fara a kan. Parce que ni bɛɛ bɛnn'a kan ko Ala kira sallallahu alaihi wa sallam o ko ko a sunna tɛnɛn na. Bɛɛ bɛnn'a kan fana k'a fɔ k'a tun bɛ tɛnɛn sun Ala barikada kama. Bon hakili la karamɔgɔ ka walanda kɔnɔ a bɔr'o kɔnɔ k'a fɔ a ye baganw fana faga Ala barikada kama a bangeli la. D'abord. Donc minnu bɛ k'a lagosi o ko ko munna k'an t'a sun ko an k'an k'a sun de ko Ala kira y'a sun de. Mais n'i ye laɲini lajɛ laɲini bɛ ka kɛ min kama o de ye Ala barikadali. Kɛnɛ kan. Bon ni sini kɛra mawuludu ye a sun nin komi a dɔnnen don sunkalo kɔfɛ sun tɔ si tɛ diyagoya ye. Mais ni ne ko su in na sini ye mawuludu ye e bɛna sun sini. Ne ko n bɛna kuranɛkalan kɛ su in na ka mɔgɔw wele k'u waaju kodɔn jumɛn b'o haram. Voilà donc o la toujours i b'a ye mawuludu bɛ kɛlɛ mais toujours Ala bɛ ka dusukun dayɛlɛ parce que Ala kira Ala ko de wa rafa'ana laka zikra. Kɛnɛ kan. Donc waati kuntala janyana kosɛbɛ. Munna n ko wajulu banna wajulu daminɛ la o ye an karamɔgɔ n'o ye Seydou Tarawele n teri don n jɛɲɔgɔn don. A ka kuma daminɛ la a y'a jira k'a fɔ n'a gɛlɛyara n bolo n bɛ n ka baara ɲuman jira Ala la. Kɛnɛ kan o ma wuli. Mɔgɔw ye kuluwo datuguna mɔgɔ dɔw da la u y'u ka baara ɲumanw de jira Ala la u bɔra. Wulibali. Donc o kɔrɔ ye. Kɛnɛ kan. Sinon mɔgɔ gansan a t'a jigi tigɛlen ye k'a ma hinɛ a la. Walahi. Donc ni a gɛlɛyara i bolo i b'i ka baara ɲuman jira Ala la. A y'a bangebaaw a y'u barika ɲini u bɔrɔlen. O don. Anw minnu y'a jɛɲɔgɔn gansanw ye an y'o seere. Walahi kɛnɛ kan. Balimako la jɔyɔrɔ min b'a la an y'o seere. O don. Ani mɔgɔ gansan min bɛ ɲɔgɔn dɔn jɔyɔrɔ min b'a la ni tɔɔrɔ y'o dɔ sɔrɔ an y'o fana seere. Walahi. Bon o la ale dama tɛ. Ayi. Depuis silamɛya ma na an fɛ jamana kɔnɔ an ka fɔlɔmɔgɔw tun bɛ n'a gɛlɛyara u bolo u tun ka masɛnnikan ye o sen jɛlen o bolo jɛlen. Walahi. U ta u bɛ sɔrɔ k'o jira Ala la. Walahi. Donc n y'o de fɔ a ye wajulu a ye wajulu daminɛ la a ye sinjitugun a y'o fɔ mɔgɔw ye. Walahi. Donc groupe n'o ye nin jɛkulu in ye a kalanden bɛɛ ani lamɛnbaga bɛɛ bɛɛ wajura su in na ko an k'an jija an k'an hakili to an balimaw la. Kɛnɛ kan. An k'an jija an bangebaga minnu b'an bolo an k'an hakili t'u la. Donc an bɛ dugawu de kɛ parce que nin kɛnɛ in na foli de ye belebeleba ye yan. Vraiment kalanden ninnu anw yɛrɛ b'a seereya u bɛ karamɔgɔ bonya. Kɛnɛ kan. U karamɔgɔ bonya b'u yɔrɔ la. Walahi. Mɔgɔ dɔw bɛ yan ni i ko n'a u ko u bɛ foli kɛ don bɛ kɛ dɔw gasi la. Walahi. Parce que bɛɛ de b'i seko kɛ nin ko in na. Et puis mɔgɔ bɛɛ de y'a seko kɛ. Walahi i bɛ taa sɔrɔ dɔ ye koba kɛ nin na a sigilen bɛ kɔfɛ hali a t'a fɛ a ka dɔn. Donc an b'a ɲini Ala fɛ u y'a kɛ Ala ko de bonya kosɔn. Bɛɛ ka wari tɛ don nin na dɛ. Dɔw ka wari bɛ don ka sitanɛ kow de kɔrɔta dugu kɔnɔ. Hali sini dɔ bɛ labɛn na n'ale ye wari sɔrɔ a bɛ bariso kura dɔ jɔ Kita. Dɔw bɛ labɛn na n'u ye wari sɔrɔ u bɛna dɔnkɛ boîte kura dɔ jɔ. Donc o kɔrɔ ye ɲuman tɛ bɛɛ kɔnɔ dɛ. N'i ka wari donnen nin na dɔrɔn nisɔndiya i ka wari bila yɔrɔ ɲɛna. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka belebele segin a bɛɛ nɔ la. Vraiment mɔgɔ mɔgɔ nana wele jaabi ye mɔgɔbaya dɔ de. Ni i welela ka na wele jaabi mɔgɔbaya dɔ de don. Tuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ ani darula dɔ bɛ bɛn i t'a sɔrɔ. Donc an ka faamaw b'an fɛ kɛnɛ kɔnɔ yan. Vraiment an b'u fo. Ni wele bilal'u ma u bɛna sigi an fɛ. Hali olu yeli dɔrɔn an fɛ hali n'u nana an fɛ k'u ye dama hali n'u wulila ka taa walahi u y'an bonya. Mais an b'a fɛ u ka k'an ka baaraw seere ye u k'a dɔn olu bɛ ka min yɛrɛ ɲini ka se ka a dilan dugu kɔnɔ an fana n'u bɛɛ bɛ baara kelen de sira kan. Ni tiɲɛlikɛla yera walima ni tiɲɛlikɛla sɔmi sɔrɔla olu de b'o nɔ bɔ. Mais anw bɛ dusukun dilan ka tiɲɛli nege bɔ tiɲɛlikɛla yɛrɛ la. Donc an n'u bɛɛ bɛ baara kelen na o la an ka kɛnɛw ye faamaw ka kɛnɛ de. Ni a kɛr'u ɲɛna a ka ɲi kosɛbɛ o de la an b'a kanu u ka ye an kɛrɛfɛ nin baara ninnu na. Donc an b'a ɲini Ala fɛ u ka fangaw vraiment Ala ka taa ɲɛfɛ. An n'u mago bɛ ɲɛtaga min na Ala ka sabati. Kalandenw Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Mɔgɔ mɔgɔ bɔra ka denbaya la ka na su in na, Ala k'an n'a bɛɛ wasa. An ka sirifuw bɛ yan, an b'u fo k'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an n'u wasa. K'a ɲini Ala fɛ, présidente ni président an b'u fo. Vraiment kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma ka kuma da bɔ kuma la, Bayisu an b'a fo. Walahi a ka lamaga cogoyaw la, o b'a jira kodɔnna bɛɛ la ko n'i y'a bila ko o ko ɲɛfɛ a bɛ dabɔ a la. Hadamaden tɛ se k'a yɛrɛ fo, mais tuma dɔ la mɔgɔ minnu ɲɛ b'i la baara la, u bɛ kɔlɔsi dɔ k'i kan. Nin b'a jira k'a fɔ a dara baara o baara ɲɛfɛ, a bɛ nɔ bɔ a la. Donc an y'a ɲini Ala fɛ, Ala ka n'u wasa. U ye karamɔgɔ dɔ de bonya Ala ko kama, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka bonya kɛ an n'u yɛrɛ ye. Bijayil Mustafa sallu ala rasul. Baara jumɛn ko don? Baaraw la ɲuman, i n'a fɔ Ala yɛrɛ b'o fɔ an ɲɛna a ka kuranɛ kɔnɔ, n'o de ye sura suruma ye. Ni tafsirikɛla waraba ko ko hali ni Ala kun ma aya wɛrɛ jigin bilen, ko n'a kun danna nin sura in ma, ko miiribaa kun ni miiri, taasibaa kun ni taasi, ka se ka siran Ala ɲɛ ka Ala dɔn nin sura in kama, n'o de ye wal asiri sura ye. Mais an mago bɛ jumɛn na dama? Ala ko mɔgɔ minnu bɛ yen n'u limaniyara ka da ne Ala la, ja o t'a bannen ye dɛ, ko ka tila ka baara ɲuman de kɛ i ka limaniya in kɔfɛ. A k'o t'a bannen ye dɛ, i ka tila ka maaw yamaru ni ɲuman kɛli ye, ka tila ka adamadenw bali ka bɔ walejugu la. Bubakari, n ko de y'a to Lukumana kumana den fɛ don dɔ, Lukumana El Hakimi, Lukumana y'a den wele, a y'a den ladi. O y'a sɔrɔ Lukumana jigi tigɛra bana min b'ale la, ale tɛna bɔ bana in na. A y'a den wele, a y'a den lasigi, a b'i ka kuma den fɛ, a b'i ka kuma den fɛ. A ko ya bunayya la tushrik billahi shay'a inna shirka la zulmun azim. A ko n den, kana sɔn fiyewu ka fila fara Ala kan. N den, a dɔn fila fara Ala kan in jurumu don min ka bon kojugu, wa dibi don, dibi min ka bon kojugu. N den, kana fila fara Ala kan. Lukumana kumana den fɛ, a ko ya bunayya inna dunya baharun jadidi safinaka fa inna al-bahara amiq. A ko n den, a dɔn diɲɛ baji de, n den diɲɛ baji de, i janto i ka kulun na. N den, kana to i ka kulun ka to diɲɛ baji la, n'o tɛ i bɛ halaki. N den, i janto i ka kulun na, a kana to diɲɛ baji la. E bɛ nin baji in dɔn wa? An bɛɛ filɛ baji de kɔnɔ, diɲɛ yɛrɛ ye baji de ye, mɔgɔw b'a kɔnɔ. Nka min janto n'a ka kulun na, n'o ka kulun ma sɔgɔ, o tɛ jigin ji jukɔrɔ fiyewu. Ayi, o bɛ to ji sanfɛ de. N'i ye kulun ye ba la, u b'a la ka boli ka taa, u bɛ ji sanfɛ, i bolo sen de b'a duguma wa? Sen t'a duguma dɛ, wa gidɔrɔn t'a duguma, a bɛ ji yɛrɛ de kan, a tɛ jigin. Nka n'i ye min ka kulun jigilen ye, wo de bɔra a la. Ni wo bɔra a la, a kɔnɔla mana fa ji la, a bɛ jigin ni e ye, wala e ka kulun bɛ tunun ji la. Mun b'o se hadamaden ma jogo jugu? Hadamaden min kɛra jogo jugu ye, ni m'i kɔlɔsi bɛɛ, i ka kulun bɛ to diɲɛ baji la. Sabu diɲɛ bɛ fosi i kɔrɔ ka mɔgɔ bɔ i la, o y'a sɔrɔ e ma lahara labɛn, i ka kulun tora. O joli joli denmisɛnninw na minnu ka kulun tora diɲɛ baji la, u ma labɛn foyi kɛ laharako kama. Kamalen ni funankɛni joli, sunkurunin joli. N'i ye nin faamu, e ka kulun tɛ to ji la bilen. Nka an bɛ yɔrɔnin min nɔfɛ, e b'o dɔn wa? Lukumana kumana den fɛ yɔrɔ dɔ, a ko n den, a k'i mi sɔla. A ko n den, seli jɔ. Seli fɛnba don, a ka bon kojugu. A ye seli ka bon, walahi seli ka bon. Seli ye fɛnba de ye, ni mɔgɔ min y'a faamu, selitigi ye seli di min kama, o yɛrɛ de silamɛya piye ye. O seli dira o yɛrɛ de kama. Ɔ ni silamɛya piye ka bon, min dira a kama, o tɛ fɛn denni ye dɛ, o ka bon kojugu. Nka mɔgɔlankolon de ti a dɔn. O ye jɔnni ye? Min b'a ka bato kɛcogo ɲɛɲini, min b'a ka seli kɛcogo ɲɛɲini. Ɲɔgɔnya dilan, u kana mɔgɔya tiɲɛ. Nin kangari da mɔgɔw ye, n den, i gɛlɛya cogo bɛɛ la, n den, i ka mɔgɔw yamaru ni baara ɲuman ye. Nka nin yɔrɔ in na, Lukumana bɛna min fara o kan, a ye kuma wɛrɛ tugu la teliya la. Mun kosɔn den k'i janto o la? O ye jumɛn? A ko wa anil munkar. A ko n den, n bɛ min gɛlɛya i ma o kɔfɛ, i ka mɔgɔw bali ka bɔ walejugu kɛli la. Nka n den, n'i ko i bɛ mɔgɔw bali ka bɔ walejugu kɛli la, fasibir, ala ma asabak inna zalika min azamul umur a ko n den n'i ko i bɛ mɔgɔw bali ka bɔ wale jugu la n den setiri jala ta sa dɛ i cɛsiri n den i t'i lafiya mɔgɔ min b'a fɔ mɔgɔw ma k'u ka wale jugu dabila k'a fɔ faama ma k'a ka surɔfɛnminɛ bila k'a fɔ tɔɲɔnikɛla ma k'a ka dabila k'a fɔ son ka sonyɛni dabila k'a fɔ dulɔminna ka dulɔmin dabila kurusi yɔrɔyɔrɔla in k'a dabila dangaden in k'a dabila mesi sirilankana in k'a dabila produit munnaba in k'a dabila e min ka wajuli bɛ bolo kan n den i tɛ ko diya mɔgɔw ye dɛ n den u b'i kɛlɛ u b'i tɔɔrɔ u b'i degun nka n den nin tɔɔrɔ n'a degun bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan n den i jija i ka sabali o kan i ɲɛ b'o sabali in na dɛ o de ala ka koɲɛw la belebele ye ko ko ka bon ala bolo ko ko ka bon ala bolo a ko nin de y'ala belebele ye ka sabali tɔɔrɔ kan tɔɔrɔ min y'i sɔrɔ ala nɔfɛ ka sabali nkalon kan nkalon min dar'i la ala nɔfɛ i tilala ka sabali a kan k'a tigi dɔn ka tila ka yafa a ma a ko n den walahi nin ye kow la belebele ye Madu Bɔkari bɛ yen bɛɛ tɛ nin dɔn o la an ma jigin a mɔgɔw tilara dumuni na layidu min b'an n'u cɛ o de ko ni dumuni banna dugawu bi kɛ ɔ o la alhamdulila ni ala sɔnna groupe ala wele SNT laɲini min b'an na walahi taabolo tɛ fiyewu an b'o fɔ mɔgɔw ye ka taa ni ka segin parce que mɔgɔw y'a durutu fan bɛɛ ko an bɛ tɔn de la ko taabolo de don Bubakar lahara ala bɛna sara kɛ an bɛ kow to ala ma an bɛ kow to ala ma walahi an ye nin baara daminɛ an kelen an y'a daminɛ an kelen maa ni mɔgɔ kun tɛ dɛ o kɔfɛ k'an ka denbaya fara an kan sabu n y'a mɛn dɔnnibaa ɲumanw da ko mɔgɔ ɲuman de mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ hami a ka denbaya la i yɛrɛ bɛ min fɛ i yɛrɛ ye kisi la f'i ko kisi ɲɔgɔnna ɲini ka denbaya ye o la ala faama ko kuranɛ kɔnɔ mɔgɔw ma minnu dara ala la a ma dogo mɔgɔw la dɛ a ye mɔgɔw isisinaw kɛ ka kafiri ni silamɛ bɔ ɲɔgɔn na sabu ko ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum an-nara wa quduha an-nas wal hijara alayha malaikatun kilazun shiddat la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun ala faama ye nin de fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ a ko aw minnu k'aw limaniyara ka da ni ala la n bɛ ni aw de ye a y'aw yɛrɛ nikun kisi o dama don wa ala ma d'aw ma dɛ a ko a n'a ka denbaya ka bɔ mun ma jahanama tasuma tasuma min ta lɔgɔman kurun n'o de ye hadamaden banbaganci ani fara. Oh, vous avez cru préserver vos personnes et vos familles des faits. Tout le compossible sera les uns et les pierres. Allah, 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 Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni ye ça c'est pas vrai mɔgɔw niyɔrɔ y'a ko la n'i m'a dɔn kuranɛ kan na i n'a dɔn tubabu kan na tari m'a faamu o la ala ko aw minnu dara na mɛnɛ aw de a y'aw yɛrɛ nukun kisi a n'aw ka denbaya ka bɔ mun ma jahanama tasuma tɔɔrɔ han jahanama tasuma min ta lɔgɔma kurun ye hadamaden banbaganciw ani farakurun e bɛ mun wɛrɛ ɲini bilen o la mɔgɔ min bɛ ɲinɛ a ka denbaya kɔ o ti Seydou Nourou ye o la n ye n ka denbaya wele ka fara an kan n ka kalanden minnu bɛ yen olu nana olu farala an kan kanuɲɔgɔnw tora ka na u farala an kan ni min ka dugawu jaabira o b'a lase dɔ ma aa karamɔgɔkɛ dɔ bɛ nin yɔrɔ in na hami dɔ kun bɛ ne na ne taara ɲɛfɔ a ye a ye dugawu kɛ ne ye o dugawu jaabira o n'o bɛ na ɲɔgɔn fɛ n'i ye baara jugu kɛ i tɔgɔ b'i ta n'i ye ɲuman kɛ i tɔgɔ b'i ta k'e ɲumankɛla kana kɛ jugumankɛla bɔ kara ɲuman de b'i laban sabu ala y'o de fɔ kow laban o ye ala ɲɛ siranyabagaw de ta ye olu de ɲɛlikɛlaw ye olu tɛ kɛ tiɲɛnikɛlaw ye o la ala faama a ye min di an ma o de nin ye ala de ko kuranɛ kɔnɔ ud'uni astajibu lakum kuranɛ aya don hadisa tɛ fiyewu a ye n wele n b'aw jaabi a tilala ka fɔ Muhamadu Mustafa ye Muhamad wa iza sa'alaka ibadi anni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshidun ni ala faama ka kuma ye karamɔgɔw kɛn bɛ ka namunu sirifu bi kɛnɛ kan Bubakar ne ko faamuna lafiya bi kɛ han ala faama ko Muhamadu ne ala ka jɔnw ye n ɲininkali kɛ e la ko ala bɛ yɔrɔ jumɛn a f'u ɲɛna ko n gɛrɛlen bɛ bɛɛ la Ko n bɛ welelikɛla bɛɛ ka wele jaabi welelikɛla min ye ne Ala jaabi a k'a sɔrɔ fana a dalen don n na k'a bɛ n wele min na n bɛ se k'a kɛ o de y'a to kuma dɔw la anw bɛ an da fa kuma dɔ la an ka président Bayisu Kane f'a yɛrɛ bɛ kule kuma ninnu na mɔgɔw bɛna fɛn dɔ f'an ɲɛna an b'a fɔ a tigi ye ko bon Ala sɔnna a kɛra kaban bilahi Ala y'a seere u bɛ se k'a seereya jama min bɛna u bɛ se k'a seereya an b'a f'i ye ko Ala sɔnna nin ma a kɛra o tigi bɛ tila ka na jaabi dɔ jama kelen na tuguni k'a ɲɛnabɔra ala sari n'i siga to Ala la i ma da Ala la ne b'a dɔn n'a fɔra ko nin baasi ka bɔ nin place la ka taa yan fɛ ko Ala k'a kɛ Ala bɛ se mais ne ni e de bɛ dɛsɛ Ala tɛ dɛsɛ o de la mɔgɔ dɔw ko ko an bɛɛ ye kelen ko su tɛ foyi ɲɛ mɔgɔ ma ko su ko n'an bɛɛ ye kelen ko su k'a tɛ foyi ɲɛ ko Muhamadu su k'a n'an bɛɛ ye kelen an ka kodɔnnaba dɔ ko ten ko Koto Maka u taara Bakiya kaburudo la mɔgɔ in dɔ bɛ yen a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko aw fililen don a bɛ min na bidaa don ni mɔgɔ sara ka ban a banna foyi tɛ yen a su tɛ foyi ɲɛ n'a tun bɛ fɛn ɲɛ a su tun tɛ da yan o yɔrɔnin na a y'i tugu dɔrɔn ka a kɛ ko an b'a fɔ k'a bɛ ka wele kɛ ka Ala wele suw kama wa ko su ka fɛn dɔ ɲɛ a ye ko bɔn k'a y'a lajɛ tan a ye bigi bɔ a pɔsi la a ye bigi bila dugu ma a ko a y'a ka su wele tan n'a sɔrɔ u bɛ se ko la k'u ka bigi in ta ka d'aw ma bɛɛ jɔlen tora mɔgɔw kabakoyara a ko a ye su wele an b'a fɔ ko su bɛ se ka ko dilan a ye su wele ka bigi ta ka d'aw ma aa su ma wele su ma wuli bigi ma bɔ dugu ma mɔgɔw kamana ganna kodɔnna dɔ bi jama na o ko karamɔgɔkɛ k'i hakɛ to dɛ ko ne b'a fɛ ka ɲininkali dɔ k'i la ko ɔhɔ a ko i bisimila o k'a ma ko ɲama i ka bigi in ta tuguni k'a bɔ dugu ma ta komi su ma se komi e balola e bɛ se ka taa ka bɔ dugu ma ɲama i ka bigi in ta cɛ ye bigi ta a y'a kɔrɔta a ko bigi bila dugu ma tuguni ta cɛ ye bigi bila dugu ma a ko i kɔni b'a dɔn Ala ye masa balolen de Alahu hayun la yamutu abada Ala ye masa balolen de a tɛ sa fiyewu a ko n y'o dɔn Ala tɛ sa a ko a fɔ Ala ye k'a ka bigi in ta k'a d'i ma ta fa boyita lezi kafara musiriki kuma sululen tora tari m'a faamu ni su ma se ka bigi ta k'a d'a ma a ko a k'a fɔ ko Ala fana ka bigi in ta k'a d'a ma ta a kɔni b'a dɔn Ala kɔni ye masa balolen de wa Ala bɛ se fɛn bɛɛ la a y'o de kɛ ka cɛ gosi cɛ ma kunna jama ye ho ci cɛ la naloma y'i kɔ don ka taa n'a yɛrɛ su bɛ fɛn ɲɛ mɔgɔ ye hali sini dɔ su foto bɛ ka dɔ ka du la balo hali sini dɔ su o de bɛ ka dɔ ka denbaya balo k'a nɔfɛmɔgɔw fana balo k'a fara mɔgɔ ye kelen yan mɔgɔw ka jan ɲɔgɔn na Mustafa ni mɔgɔ tɛ kelen a b'an cɛla yan mɔgɔ ma kelen sigi dugukolo yɔrɔ si kan Muhamadu kama f'a ka sɔrɔ Muhamadu bɛ yen ni nin fɔra a bɛ bonya dɔw hakili ma ko n'o kɛra ko a kelen bɛ tila ni jamaba bɛɛ mawuludu kɛra diɲɛ fan bɛɛ mawuludu b'o bɛɛ kɛnɛ kan o bɛ se ka kɛ cogo di Bubakar an ka misali ta dɔrɔn Mali teleso teleso kelen dɔrɔn de tɛ c'est à dire Telemali o tɛ Telemali kelen ye wa turu yɔrɔ kelen dɔrɔn de b'a la mais ni ballon bɛ ka bɔ a la walima journal bɛ ka bɔ a la walima wajulu bɛ ka kɛ a la teleso la a bɛ ka bɔ Bamakɔ de dɛ teleso lili bɛ Bamakɔ de mais n'a bɛ ka bɔ ne b'a filɛ yan heure min na nin b'a filɛ Faransi o heure la nin bɛ ka filɛ New York o heure la nin bɛ ka filɛ Dakar o heure la nin bɛ ka filɛ Sine o heure kelen la même heure même seconde même minute o tɛ adamaden dɔnni ya ɔ mais télé bi a télé b'a a bɛɛ bara teleso in bɛ an bɛɛ ka so wa a bɛ so kelen de kɔnɔ nka a bɛ bɛɛ ka yɔrɔ la wa Muhamadu ko in bɛ ci a faamu ni minɛn kɔnɔ i bɛ lafiya an ka sirifu an b'u deli ka dugawu ɲini u fɛ u ka dugawu k'a ye an bɛna kuranɛ dugawu in kalan ni Ala wele in juma so juma so n'anw ye nin baara in kɛ ni juma dugu jɛra an bɛ tila ka kuranɛ kalan n'an ye kuranɛ kalan ni an ye waati kɔrɔ ni kuranɛ jiginna an bɛ tila ka réparer encore à zéro k'a daminɛ tuguni fo ka taa san yɛlɛma ɔ an ye kuranɛ jigin ko hakɛ min k'o la Ala de b'o hakɛ dɔn sa kɛ ɔ sɔgɔmada in na fana ka ɲɛsin 41 kɛ o bɛɛ dugawu faralen ɲɔgɔn kan o de bɛna kɛ sisan hami bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la an b'o de fɔ mɔgɔw ye Ala wele yɔrɔ la n ko Seydou tɛ se ka fɛn dilan dɛ ne y'aw ɲɔgɔnna de Bayisu Kane cogo min a yɛrɛ bɛ ten de nka n'a sɔrɔ a ye fɛn dɔ to Ala ye walima a ye fɛn dɔ kɛ Ala ye o bɛ se k'a to Ala b'a dɛmɛ o kan k'a ka welekanw jaabi n ko mɛ mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ jama in na yan o ko ka di Ala ye ka tɛmɛ ne kan mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ jama in na Ala bɛ sɔn ka dugawu jaabi o kama ne t'o dɔn ne b'a miiri ne don mais i b'a sɔrɔ tigi don mɔgɔ de bɔnɛna mɔgɔ min y'a yɛrɛ ko n bonya ala sirifukɛ m'a fɔ kuma kɔnɔ yan wa u jɔra min ma Babuguni a ma a bilen ka sugu bɛɛ da la bɛɛ m'a sigiyɔrɔ bila wa dugu ma ci wa ɔ jɔn maana de kara ye Karamɔgɔkɛ kana ɲaga yɛrɛ la kana ɲaga yɛrɛ la jama kɔni bɛ dalajɛ mɔgɔ dɔ de ma nka dɔ i ma fisa ni jama ye jama min nan'i ma o de ka fisa n'i ye n'o bɛnn'i ma bɛɛ i k'i majigin Ala b'i kɔrɔta sabu Ala kira o de fɔ ko ni mɔgɔ min b'a fɛ Ala k'i kɔrɔta k'i k'i majigin n'i ma jigin bɛɛ Ala b'i kɔrɔta nka n'i ye kɔrɔta fari da i yɛrɛ kan k'i gɛrɛni fila wuli Ala b'i kamakun fila kari ka bɔ yen walahi a ka fɔ o b'a Ala tɛ siran o kɔ laban ɲɛ. Wala an b'a ɲini kɛ Ala k'a minɛ bɛɛ ma an b'o de fɔ mɔgɔw ye Seydou tɛ se ka dugawu jaabi dugawu jaabi tɛ ale bolo hamina ko caman b'ale yɛrɛ la a dɛsɛlen bɛ k'o dilan o n'a bɛ se ko la a tɛna o dilan wa ala jɔnkɛ in tɛ se ko la Ala de bɛ se o la an bɛ o se segin Ala min ma dɛ a bɛ hinɛ na o de kama ka ko ninnu dilan o la maaba minnu bɛ kɛnɛ kan olu bonya kama denmisɛnnin minnu bɛ kɛnɛ kan olu bonya n'u hɔrɔma kama musoba minnu bɛ kɛnɛ kan olu bonya n'u hɔrɔma kama ni muso jamakulu in na walahi i b'a sɔrɔ ninnu caman bɛ yen o dɔ ye fɛn dɔ to Ala ye wa a ye jigi dɔ tugun dibi la Ala kama o sigilen jama na ka Ala wele Ala bɛ ban wa nka an y'a fɔ mɔgɔw ye dɛ Ala wele bɛ jaabi sarati telimani o dɔ i ka yafa mɔgɔ ma min y'i tɔɲɔ kelen a filanan ɲumanya kɛ n'i kunna nafolo ye kɛ fonisire ye i ka hinɛ dɛsɛbagatɔw la dogo la i k'u dɛmɛ kɛnɛ kan fana a bɛɛ dagalen don i ye mɔgɔ dɛmɛ dogo la i y'a dɛmɛ kɛnɛ kan a bɛɛ dagalen don tuma dɔw la kɛnɛkan bɛ kanu yɔrɔ dɔ la pour que mɔgɔw ka keleya i la k'i ladege ɲumanya na Sirikɛ sigilen filɛ dɔ ka lajɛ ko aa ko nin ye sirifu ye jɔ n ka bonya dɔ ɲɛsin a ma ka taa bazɛn yirisi dɔ kala ka n'a di sirifukɛ ma ko ɲinan mawulu don n y'a kanu sirifukɛ e ka nin duloki in don i kan na k'o di jamaba la mɔgɔ bɛ k'a ɲina ko yɛrɛya yɛrɛya tɛ dɛ mɔgɔ wɛrɛ b'i ɲama d'a ma san wɛrɛ dɔ b'a ɲɔgɔnna kɛ ɔ ni ma maga taga bi ye dɔ nana ka n'o d'a ma ni jama in na ko mɛ n b'a fɛ ni Seydou ka taa ɲɔgɔn fɛ kana taa k'a to ni sirifukɛ hali ni ma basa yirisi in don n'a ye n dula kama na an ka taa maga ɲɔgɔn fɛ a o b'i ɲɛ o la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nɔgɔya an bɛɛ a bɔra da min kɔnɔ Ala ka nɔgɔya an n'a ye a dusukun a bɛ dusukun minnu na Ala ka nɔgɔya an n'u ye o se bɛ Arahamani Ala ye an yɛrɛ b'o fɔ Ala ye dogo la Ala y'an seere an ye mɔgɔw ta tuma bɛɛ an b'u jira Ala la n ko Ala ka hiji nɔgɔya u ye mɛ ala wasara jɔn ma seere i bɛ min k'i ni Ala cɛ Ala y'o dɔn hali ni mɔgɔw ma bɔ a kalama i ka baaraw kɛ k'i tilen walahi Ala b'i dɛmɛ o la ni Ala sɔnna an bɛna dugawu kɛrɛnkɛrɛn an b'a tɔɔrɔ ka wuli ka bɔ jɔn kan Ala de b'a kɛ Ala ka wuli ka bɔ an n'aw kan ka ɲini Arahamani Ala fɛ hali bi bɔda ɲuman ɲuman Ala k'a di an n'aw ma ka ɲini Ala fɛ kisi ɲuman ɲuman Ala k'a di an n'aw ma ka ɲini Ala fɛ an mago bɛ baara minnu na Ala ka don an garijɛgɛ la an bɛ ka siran fɛn minnu ɲɛ Ala ka don an n'u cɛ an b'a ɲini Ala faama in fɛ jamana in Ala k'a basigi jamana in Ala k'a basigi jamana in Ala k'a basigi an ka faama Ala k'a n'u dɛmɛ den minnu ma baara sɔrɔ Ala ka baara ɲuman nɔgɔya u ye minnu bɛ ka taa tunga la Ala ka tunga nɔgɔya. Mina shaitani rajimi bisimilahi rahmani rahimi. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا ونجينا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن ورفع درجاتنا بفضلة القرآن وكافر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبقاه آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين أمة وإلى جميع أصحابه الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين يا من رب العالمين يا رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين يا الرحمن يا الله يا رحيم يا الله يا مالك يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مؤمن يا الله يا عزيز يا الله يا جبار يا الله يا قهار يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا فتاه يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا الله يا أول يا الله يا آخر يا الله يا ظاهر يا الله يا باطن يا الله يا أول يا الله يا أول يا الله يا أول يا الله يا آخر يا الله يا ظاهر يا الله يا باطن يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين يا صمد يا الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أكرم كفولي سيدنوري أمين دوكاي parce que fɛn o fɛn a b'a a ɲɛmɔgɔ de bolo ni ɲɛma ni o ɲɛna a bɛɛ bɛ ɲɛ ni o ma se ka ɲɛ a si tɛ ɲɛ. An bɛ dugawu k'a ye halisa se bɛ Ala de bolo se min b'a to a bɛ se ka nin jama in diriger ka ɲɛ Ala k'o nɔgɔya ye hakili min b'a to a bɛ se ka nin jama in diriger ka ɲɛ Ala k'o nɔgɔya ye limaniya min b'a to a bɛ se ka nin jama in diriger ka ɲɛ Ala k'o nɔgɔya ye sabali min b'a to a bɛ se ka nin jama in diriger ka ɲɛ Ala k'o nɔgɔya ye. O kɔfɛ an bɛ foli kɛ jama in fana ye an bɛ cɛsiri ɲini u fɛ parce que nin ye hɛrɛ de ye min ɲɛsinna ka min taara ka ɲɛsin gari ma parce que nin tɛ sigi yɔrɔ si k'a hɛrɛ bɛ da jama in dama a sigira yɔrɔ min f'o fana ka hɛrɛ dɔ sɔrɔ ka fara jama in ka hɛrɛ la k'a sɔrɔ foyi ma bɔ jama in ka hɛrɛ la. Ala bɛ min di jama in ma a b'a d'u ma mais u y'a sigi min kɛ yan a na fɛn kɛ yankaw fana ye o kama. Donc o la an ka foli b'u ye ani nin lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ani mɔgɔ mɔgɔ y'a sen lase yan. An kɔni min fɔ Ala kɔni y'u garijɛgɛ ɲɛma ɲuman na kɔni maa kɔni tɛ sɛgɛn dugawu la maa bɛ dugawu kɛ parce que ni Ala ye mɔgɔ garijɛgɛ dusukun ɲumanya la ka hɛrɛ ɲini ni mɔgɔ ye siga t'a la Ala bɛ hɛrɛ kɛ. N'i ko Ala ka bɛɛ mago ɲɛ bɛɛ mago tɛ ɲɛ nka e kɔni mago bɛ ɲɛ. Donc o la a ye dugawu minnu k'an ye Ala k'u minɛ an ma ani ale yɛrɛ ma ani jama bɛɛ lajɛlen ma. O tuma an b'a fɔ an bɛ Fatiha. Bisimilahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Nisɔndiyara fo ka wasa sabula mawuludu ko tiɲɛ yɛrɛ la an dara la an sɔnna fana k'a fɔ ni mɔgɔ min ye fɛn kɛ Muhamadu kama Ala bi sɔn walahi k'i dɛmɛ. An karamɔgɔ an dara la k'a fɔ a dusukun jɛlen a bɛ ka an wele ka taa Ala de ma tiɲɛ yɛrɛ la sabula n'i ye nin baara in jateminɛ k'a daminɛ kunun wula fɛ ka na se sisan ma a jamako a kɛra hakɛnta bɛɛ lajɛlen. Donc nisɔndiya kɔni a dama tɛmɛnen don anw yɛrɛ de kan sisan an t'a dɔn an bɛ min yɛrɛ fɔ. Donc an kɔni bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔba ye sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o di an n'a ma. Aw minnu ye filimenikɛlaw ye Ala k'a bolo mɛn baara in na Ala ka garijɛgɛ kɔrɔtalen Ala k'a di an bɛɛ ma Ala k'an bɛɛ lajɛlen wasa an sigiyɔrɔ la Ala ka don an ni tɔɔrɔkow bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Muhamadu ko kɔni ni min bɛ min kɛ a la i k'a kɛ ale de ye fɔlɔ ye wa a de bɛ laban sabula Ala ko a y'a ka baara bɛɛ kɛ Muhamadu kama. Donc n'o kɛra Muhamadu kama n'i ye kɛnɛ sigi Muhamadu kama i ti fɔ kɛnɛ in kɔ. Donc an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye nabaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen. Ɲininkali diyara n ye. Seydou ka nin mawuludu denkunli nin tiɲɛ yɛrɛ la a diyara an y'a bɛnna ma an y'a dɔn fana Kitakaw ko Seydou Tarawele kanu b'aw yɔrɔ la Ala ka barika don mawuludu na ɲinan ta kɛra hɛrɛ ni bada la cogo min an b'a ɲini Ala futala fɛ an bangebagaw su lahɔrɔma olu barika Ala ka san wɛrɛ ta fana diya ni ɲinan ta fana ye Ala ka a kanu don diɲɛmɔgɔ dusu la Ala k'u ka nkalonw kɛ tiɲɛw ye ka barika don u ka fɔtaw la ka barika don u ka kɛtaw la Ala k'aw yɛrɛ mɛn aw ka journalisiya la Ala ka barika don aw yɛrɛ la Ala kana k'a san laban ye fiyewu Ala ka tɔgɔ duman d'u ma Ala k'u to janfa la Ala k'u jogo su la Ala k'u juguntanya a kun ye Mamadu min ye Ala mɔgɔw b'o juguya la kuma bɛ ninnu ma wa kuma tɛ kalandenninw ma dɛ an b'a ɲini Ala futala de fɛ baara kɛ ko ɲuman hali bi Ala k'u sabali d'u ma u k'u cɛsiri Ala ka san wɛrɛ ta diya ni ɲinan ta ye k'a k'an bɛɛ kɛnɛma ɲɛna san wɛrɛ ta kɛra ɲinan ta kɛra minnu ɲɛna Ala ka san wɛrɛ ta k'an n'u bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka hɛrɛ ni baden kɛ bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ se ka zarati dépense fana an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka barika d'u la san wɛrɛ ka san wɛrɛ ta diya ni ɲinan ta fana ye minnu ma se k'a kɛ ɲinan fana Ala k'u fana sɔn ka bɛn san wɛrɛ ta ma u ka fɛn k'an hakili tɛ min ma Ala ka barika d'an bɛɛ lajɛlen. An bɛ Ala fo ka Ala barika da ka Ala waleɲuman dɔn Ala min sɔnna an ka sɔrɔ nin jamakulu in na Ala tɛ sɔn bɛɛ ka sɔrɔ nin jamakulu la nisɔndiya min b'anw na n'an ko k'an b'a fɔ k'a ban an tɛ se k'a fɔ k'a ban an bɛ Ala de deli Ala ka sijan ani kɛnɛya di Seydou ma a n'a ka denbaya ani mɔgɔ mɔgɔ sɔnna ka tugu a kɔ maa o mɔgɔ tugun'a kɔ bɛɛ tugun'a kɔ Ala ye Ala ta min fɔ ka Ala kira ta min fɔ an tugun'a kɔ de kama an n'a ye ɲɔgɔn kanu Ala ko de kama an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an n'a fara ɲɔgɔn kan arijana firidawusu kɔnɔ Ala k'o k'a ka Alaya kama mawuludi yɛrɛ bonya n'a barika kosɔn salala rasul. Mawuludi a kɛra hɛrɛ ni baden na an bɛ dugawu de kɛ Ala ka Seydou n'a ka denbaya ani an yɛrɛ Ala k'an mɛn ɲɔgɔn bolo Ala k'an ɲɛ mɛn ɲɔgɔn la Ala ka san caman caman yira an kɛnɛ la ya Rabbi mawuludi a diyara fo k'a dama tɛmɛ. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jago vraiment an bɛ Ala fo k'Ala barika da ka Ala koɲuman dɔn nin bonya min ni Ala y'a k'an ye parce que ka nin ɲɔgɔn jama fara ɲɔgɔn kan ka se k'a sigi kira ka bangeli ɲɛnamali kosɔn ka tila k'o jama ka suro k'a la ka tila ka bi k'a la ka mɔgɔ si ma sɔrɔ min ko k'a ka fɛn tununna vraiment an bɛ Ala fo la ka Ala barika da ka tila kɛlɛ foyi ma y'a ko la hali mɔgɔ hakili ma fɔ ɲɔgɔn kɔ vraiment o ye Ala barika da dɔ de ye. Bon groupe Ala wele jamakulu SNT Seydou Tarawele bon an farala ɲɔgɔn kan ne ka président ka dangan de filɛ nin ye Bayisu Kane alhamdulillah ale kumana nin yɛrɛ an ka denkɛ fɔlɔ ye n'o ye karamɔgɔ Sumare Junior tɔgɔma ye karamɔgɔ tɔgɔma voilà Abdoulaye S Tarawele bon alhamdulillah nin jamakulu in an farala ɲɔgɔn kan ka se ka nin baara in kɛ ɲinan ko tɛ a bɛ san caman bɔ bi an bɛ nin baara in na mais san o san n'i bɛ ka ko kɛ Ala kama dɔ de bɛ fara a kan bon bi an bɛ Ala tanu kosɛbɛ a bɛ ka taa cogo min na vraiment an bɛ ka nisɔndiya sɔrɔ a la sabu mɔgɔ caman mago bɛ ka ɲɛ bi alhamdulillah Ala ni nin jamakulu in sababu la ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ vraiment ne bi Ala fo ka Ala kira barika da k'an karamɔgɔ fo k'an karamɔgɔ barika da n'o ye karamɔgɔ Abdoulaye Sumare vraiment n b'a fo ka barika da ka waleɲuman dɔn sabu lɔnni min ne kunkolo kɔnɔ ale de ye lɔnni kun fɔlɔ ye bɛɛ lajɛlen di ne ma o la ni maa ka bon n bolo ale don n bangebagaw kɔfɛ Ala n'a ka kira kɔfɛ o la vraiment n b'a fo nin kɛnɛ kan ka tila ka n bangebaga fila k'u waleɲuman dɔn u ye ne lamɔ lamɔcogo ɲuman na ka tila k'an bila sira kan sira min ka ɲi vraiment n bangebagaw fo la ne bangebaga bɛɛ bɛ dugukolo jukɔrɔ an bɛ waati min na ko sisan mais an bɛ dugawu de kɛ u bɛɛ lajɛlen Ala ka hinɛ u la ka yafa k'u ma ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ka don laban kɔnɔ ɲinan ta Ala y'o jira n na hɛrɛ la cogo min Ala ka san caman ta jira n na o ɲɔgɔnna hɛrɛ la. An bɛ dugawu kɛ ɲinan ta kɛra hɛrɛ la cogo min san wɛrɛ ta Ala k'o jira n na dugawu minnu donna kɛnɛ kɔnɔ Ala ka dugawu ninnu minɛ an karamɔgɔ Seydou Nour Tarawele ale min kɛra nin ko sababu ɲuman ye sijan ni kɛnɛya Ala k'a d'a ma foli ni waleɲuman dɔn o bɛ Kita n'a lamini bɛɛ lajɛlen ye k'Ala deli Ala ka waati wɛrɛ yira n na wasalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. A ye bɔ ne ni karamɔgɔ cɛ n bɛna kuma wulibali la bɛɛ man kan.